أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد تلزارا في بقى مالكنا مالكوكا أنغا فوليبا أبلا جلي من فايدا كنه بقى فايدا في بقى بي أنسرنا دون بقى بلي بادوما من ما دولته مالكنا مالكوكا نامنا نيالي سماير الأمنا يرفع كرامك السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته كريباشتي باشفيت الحمد لله توغا أني جامو أني بورو bon ne balma ke ganyen gali jaranye ko sobe ambe au fuka utanu ka barkada o ka wuli ga tama ka ere segera jaranye ko sobe wala mamunu be kan laje ni watina ambu fo malikono ani maliko kan farafina ani farajela wala ne to e Sidi Babadji Sidi Babadji ka bo jugoro ni para kono izin kare wala caman b'a fɔ ko soufi mori o sira tɛ dɔwɛrɛ bon ne ba de shin bila soufi adama ka ta fa kelen ba kelen m'a dɔn n'a fɔra ko soufi adama kɔni Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a fɛnɛ tɛ mɔgɔ dogolen a dɔnbaga ka ca kosɛbɛ wala ne ba ye shin bila ale y'a ta wala ni ka ɲininkali jaabi ni Ala ka jɛ inshallah ni y'a faamu soufi adamaden ye voilà soufi adamaden ye ni Ala ka jɛ Sidi Babadji yana an ka don kuma kɔnɔna la an bɛ fɛ ka ɲininka dɔnni yɛrɛ ye fɛn jumɛn bon alhamdulilahi rabbil alamin ni ko dɔnni ka ban dɔrɔn a bɛɛ de b'a kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni se t'u ye k'u dɛmɛ sabula Ala ye jɔn o jɔn da dugukolo sanfɛ a ye sababu dan k'a bila a ye taasira dɔw fana yira ni taar'o fɛ a ka ca Ala fɛ i mago bɛ lafiya ni dusuma minnu na i b'olu sɔrɔ o la dɔnni n'a fɔra dɔnni ka ban dɔrɔn ka mɔgɔninfinw jugu tugu a bɛ fɔ o de ma ko dɔnni o la ni ka ɲininkali jaabi an bɛ waati min na ko sisan n'a bɛ fɔ a fɔ dɔnnibaga a fɔ mɔgɔ ma ko dɔnnibaga o b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ jigi tugu a bɛ se ka mɔgɔ jigi tugu a bɛ se ka mɔgɔw bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni se t'u ye a bɛ se k'olu dɛmɛ a bɛ se ka adamadenw bɔ ko caman kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔninfinw bilasira sira ɲuman kan waati bɛɛ lajɛlen na ni Ala ka jɛ ok ko o kuma jaabi kɔnɔna la i y'a jira k'a fɔ dɔnnibaga ye maa ye maa min bɛ maa bilasira ani ka dɔnniya di maa ma c'est vrai an yɛrɛ an bɛ Faida de kɛnɛ kan a ka di an filɛlibaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan gɛlɛya bɛ maa caman kan ka fɛn f'u ye a bɛ se ka min kɛ min bɛ ni kun lafiya ani degun m'u kan a bɛ se ka b'u kan cogo min na wala alhamdulillah i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ni ko Faida ni Ala ka jɛ o ka nɔgɔn wala an balimakɛ n balimamuso e min filɛ ka lajɛ ni waati in na fɛn min bɛna fɔ i b'a lamɛn ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ n'i y'a k'a kɛcogo la i mago bɛ laɲini mun na i ka laɲini bɛ sabati mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni garizɛgɛ ko gɛlɛya b'a la garizɛgɛ ko parce que adamadenw b'i sen ka bi n'i ye garizɛgɛ ko bɔ la tɔ b'a dɛn n'i y'a mɛn i bɛ kɛ mobilitigi ye a k'a sɔrɔ i garizɛgɛ ka ɲi n'i y'a mɛn i bɛ kɛ dutigi ye a k'a sɔrɔ i garizɛgɛ ka ɲi n'i y'a mɛn i ka kɛ mobilibatigi ye a k'a sɔrɔ i garizɛgɛ ka ɲi i mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na hali i ka kɛ musotigi ye ka kɛ dentigi ye a k'a sɔrɔ i garizɛgɛ ka ɲi n'i garizɛgɛ ma ɲi a dɔ la a ka ca Ala fɛ nin caman bɛ taa k'i dan i ka jate adamadenw fɛ mɔgɔw k'i kɛ mɔgɔ ɲuman ye k'i kɛ mɔgɔ sɛbɛ f'a ka sɔrɔ i garizɛgɛ de ka ɲi bɛɛ sigilen don garizɛgɛ de la bon ola an bɛna Faida min da aw ma garizɛgɛ ko na sira fɛ a bɛ a lamɛn ka ɲɛ sabula anw yɛrɛ sɔrɔ man di waati bɛɛ lajɛlen na mais ni wuli kɛra ka s'a ma diyagoya ye Faida dili o la suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ o tɔgɔ dalen don Ala yɛrɛ de la o b'a fɔ a ma ko kul huwa Allahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu i b'i gɛrɛ karamɔgɔ dɔ la a b'a sɛbɛn 333 ani 37 o la n'i yɛrɛ bɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se k'a sɛbɛn o bɛ se k'a sɛbɛn ye ou bien i bɛ dɔ di dɔ ma o b'a sɛbɛn k'a d'i ma ou bien n'i yɛrɛ bɛ se k'a sɛbɛn fana i b'a sɛbɛn kul huwa Allahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu n'a 333 dafara yiri dɔ bɛ yen nɔ o b'a fɔ ma ko nguna i bɛ nguna fara ɲini k'a bulu ɲini k'a lili ɲini i b'a fara ɲɔgɔn kan i b'a tobi k'a tobi yɛrɛ f'a ka mɔ n'a mɔna o la ni cɛ don tobi ko 3
kogo 3 ni muso do tobi ko 4 kogo 4 ay ni o ke kalo kelen min kono kono o kalo kelen kono be ala joro yo la ni ala ka jeng mais kogo 3 bɛɛ bɛ kɛ don kelen de wa amne kogo 4 bɛɛ bɛ kɛ don kelen na a bɛɛ bɛ kɛ ay tile 3 ni abe tobi ni a tobi bi i b'a kogo kelen kɛ bi sini fana b'a tobi i b'a ko tile o tile tobi ko kelen ni muso do tile 4 ni cɛ yɛrɛ do tile 3 ni ni kɛ garisɛgɛ ko la i mana ni kɛ k'i to baara o baara la a ka ca ala fɛ i mako bɛ sagoya min na i mako bɛ lafiya min na i b'a sɔrɔ o la o ye fayida ye k'a da aw ma o la fayida dɔ fana bɛ yen an b'o di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ ni bɛ diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔninfinw min kanu fu de don awɔ n'i y'a mɛn adamaden mɔgɔw bɛ tugu i la k'i kanu k'a fɔ k'i ye maa sɛbɛ ye a k'a sɔrɔ i kanu b'u dusukun na i ni maa o maa mana jɛ diɲɛ kɔnɔ n'i kanu t'a dusukun na dɔrɔn a bɛ gɛlɛya o la yiri dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ a ma ko bana yiri dɔ fana bɛ yen nɔ u b'a fɔ a ma ko sebe i bɛ sebe ɲini bana i b'a fara ɲɔgɔn kan o la fɛn haya dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ yawa dudu an b'a mɛn karamɔgɔw dala ka caya kosɛbɛ kanu ale y'o haya ye i b'a sɛbɛn 400 ani 40 ani 4 ni muso don ni cɛ yɛrɛ don fana i b'a sɛbɛn 300 ani 30 ani 3 o la ni nin nasi in bɔ waati min na i b'a fara ɲɔgɔn kan i bɛ sɔrɔ ka tobi ani yiri ninnu bɛ tobi ɲɔgɔn fɛ n'a ni yiri ninnu tobira ɲɔgɔn fɛ i bɛ dɔgɔkun kelen de kɛ k'a ko i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o i bɛ dɔgɔkun kelen de kɛ k'a ko diɲɛ don o don koko kelen o la n'a kogo 7 dafara o semaine min bɛ da o kan e yɛrɛ kanu bɛna bonya mɔgɔninfinw yɔrɔ e yɛrɛ ka kow bɛ kɛ cogo min na e yɛrɛ bɛna o ɲɛfɔ ni ala ka jɛ insha Allah rabbi o la an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don a la a ka d'an ye cogo minnu na ala k'a kɛ ten ala k'o kɛ kira Muhamadu bonya kama bido bonya kama sallallahu rasul karamɔgɔ yana an ka tɛmɛ ni yɔrɔ in kan ngali dɔ min ne fɛ i kumana i fayida 2 di silamɛw ma sisan a dɔw bɛ a kɛli ka gɛlɛn ma tɛ mɔgɔ yɛrɛ dɔn min b'a ku ye ni fayida min dɔ labɛnnen b'i bolo bon ni fayida ninnu labɛnnen b'an bolo yan ni ala ka jɛ ni mɔgɔ min bɛ yen n'a kɛbaga t'i bolo o la a ka ca ala fɛ n'i sera yan nɔ an b'a ta k'a d'i ma an b'a labɛn k'a d'i ma fana parce que kuma dɔ la an bɛ caman dilan bon mɔgɔw bɛna ta a bɛ ban bon n'i nana sɔrɔ a bannen don dun o la an bɛ kalandenw bila u b'a sɛbɛn k'a d'i ma ni ala ka jɛ ok o tɛmɛnen kɔ an bɛ don ɲininkali 3nan kɔnɔ an y'a ye i yɛrɛ dɔnnibaga ye i ye mori i bɛ baara kɛ mɔgɔw ye an bɛ fɛ ka dɔn karamɔgɔ maa caman bɛ Mali kɔnɔ bi furuko gɛlɛyalen don u mana don furu la a bɛ tiɲɛ u minɛ dɔw fɛnɛ bɛ yen furu layiru bɛ ta u ye maa tɛ se ka bɔ a sira fɛ kumakan dɔ b'i fɛ u minɛ fura b'i bolo k'a lase olu tigilamɔgɔw ma. Bon o la i ka o ɲininkali o fana diyara n ye ne b'o de fɔ an b'aw de fo sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na o la dɔnni yɛrɛ dɔnni de y'a dɔn cogo cogo dɔnni o la ka furu dilan cɛ ani muso ɲɔgɔn cɛ a sababu b'an bolo yan ɲuman awɔ an tɛ dɛlɛ kɔni d'i ma mais a ka ca ala fɛ n'i y'i jigi k'an ye fɛn dɔw bɛ yen n'an y'a don ɲɔgɔn na k'a d'i ma i mago bɛ laɲini min na i mago bɛ sabati min na i b'a sɔrɔ sabula bi adamaden i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn na n'i ye furu kɛ o de ka ɲi o de kosɔn anw yɛrɛ bɛ furuko baara kɛ mɔgɔ min ye n'i nana an b'i ɲininka karisa yalima i bɛ fɛ ka muso i bɛ fɛ k'a furu i ye furukɛla de ye wa sabula mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ se an ma i b'a sɔrɔ u bɛ yen nɔ kulonkɛkɛlaw de don bon o la an kɔni tɛ baara kɛ ka di kulonkɛkɛlaw ma mais ni mago kɔni bɛ furu kɔni na k'i ye sɛbɛkɛla ye n'i sera an ma yan nɔ a ka ca ala fɛ an bɛ furu baara kɛ k'a d'i ma i kɛra muso ye i kɛra cɛ ye a ka ca ala fɛ o sababu b'an bolo yan n'a y'a kɛ k'a d'i ma dɔrɔn i b'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamin. ok karamɔgɔ tɛmɛnen fɛnɛ furu ta tɛmɛnen kɔ furu mana kɛ furu tɔnɔ ye den maa caman bɛ furu kɛ surtout an balimamusow tila ka segin den nɔfɛ u bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la i b'o fɛnɛ baaraw kɛ wa ani ladilikan b'i bolo ka ɲɛfɔ olu fɛnɛ. o la ladilikan minnu b'an bolo ka ɲɛfɔ ɲɛna dɔrɔn adamaden n'i ye furu kɛ muso jigi ye den de ye wa cɛ yɛrɛ jigi ye den de ye adamaden hali ni ala y'i kɛ miliyɔndɛri ye k'i kɛ miliyardɛri ye bon muso b'i bolo fɛn bɛɛ b'i bolo ni den t'i bolo hali bi tɔ b'a jɛ o la denko baara bɛ a yɛrɛ yɛrɛ siga foyi t'a la mais n'i nana an b'i ɲininka de yalima
i ka lahalaw be cogo min na n'an ye ɲininka o la n'i y'o ɲɛfɔ an ɲɛna fura ni bana don an b'a fura bɔ ka d'i ma mais an t'an do bolo don denko la fiyewu f'an k'a lajɛ fɔlɔ n'an ye lajɛli kɛ n'a y'a sɔrɔ denko in a gɛlɛya sababu bɛ yɔrɔ min a bɛ fɛn min na ni o dɔnna o la an b'a fura ta ka d'i ma n'o kɛra a ka ca Ala fɛ i bɛ den sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. Ok, karamɔgɔ fɛrɛ tɛmɛnen kɔ an ɲɛ b'a la maa caman bɛ jamana kɔ kan ani Mali yɛrɛ kɔnɔ papiye ko gɛlɛya b'u kan maa caman bɛ tunga fɛ a ka d'u ka sigi u faso la mais papiye ko gɛlɛya bɛ maa caman fɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ a ka d'u ye ka taa fɛn ɲini kɔ kan o fɛrɛ gɛlɛya bɛ o fɛrɛ baara ta sira fɛ i bɛ se ka mun di silamɛw fɛrɛ ma. Bon o la i ka o ɲininkali n y'o faamu sabula tunga ma nɔgɔn cɛ o cɛ dɔ kɛ tunga la i b'a dɔn k'a fɔ ko tunga ma nɔgɔn o la mɔgɔ b'a faso bila waati o waati ka taa wali faso la k'i bɛ taa fɛn ɲini ka na gɛlɛya de bɛ k'a sababu ye mais adamaden bɛɛ lajɛlen n'a ta kun don tunga fɛ i y'i da don papiye ko min na an balimaw bɛ tile k'an wele yan ko papiye ko gɛlɛya b'u kan bon a caman bɛ yen nɔ o b'a fɔ an ye baaraw kɛ an sɛgɛnna an ye fɛn caman caman kɛ an sɛgɛnna ne b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna ni ne ye ɲɔgɔn ye papiye ko la kɔnɔ a bila i kunna k'a fɔ k'i ka papiye ko ɲɛnabɔra sabula ne yɛrɛ adamadenya ka di n ye kojugu ka tɛmɛ nafolo kan a t'i n'a fɔ n b'a fɔ ko nafolo ka di n ye o tɛ ni mɔgɔ ye miliyɔn d'i ma a bɛ ban n'a ye miliyari d'i ma a bɛ ban nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ adamadenya de bɛ yen bon o la n balimakɛ n balimamuso ni papiye ko b'i da la dɔrɔn a ka ca Ala fɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ papiye kɔni i b'a sɔrɔ siga yɛrɛ t'o la ni Ala ka jɛ inshallah. Ok, o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ karamɔgɔ maa caman bɛ yen a fɛrɛ donni commerce la min ye jago ta sira fɛ mais jago dɛsɛlen bɛ ka ɲɛ u bolo i bɛ se ka mun fɔ olu tigilamɔgɔw fɛ. Bon o la jagoko nasiraw fɛ yarɔ Ala ye adamaden bɛɛ lajɛlen da Ala ye jɔn o jɔn da diɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ i ni garisɛgɛ de don dɔw bɛ yen nɔ olu garisɛgɛ bɛ feere la dɔw yɛrɛ bɛ yen o garisɛgɛ tɛ feere la dɔw yɛrɛ bɛ yen o garisɛgɛ bɛ fɛn min na o ye biro kɔnɔ baara ye dɔw bɛ yen n'u y'o bila ka taa feere la a tɛ ɲɛ o bolo dɔw fana bɛ yen tagama de ka d'u la kojugu o mana don fɛn o fɛn na tant que o ma o tagama fana kɛ u b'u si kɛ u mago bɛ lafiya min na u mago bɛ dusuma min na u t'o sɔrɔ bon o la ne bɛ min fɔ o bɛ dɔn cogo di f'i ka mɔgɔninfin yɛrɛ ka ko jate minɛ k'a lajɛ fɔlɔ garisɛgɛ min b'a la garisɛgɛ in ye garisɛgɛ sugu jumɛn de garisɛgɛ ni jumɛn de bɛ taa o la n'an y'o dɔn an kan ka fɛn min dilan k'a d'i ma an b'o dɔn an b'o ta k'o d'i ma bon o la n'i nana fana ko i mago i bɛ jago dɔ de la i bɛ fɛ jama de ka kafo i da la i bɛ fɛ ka taa ɲɛ i mago bɛ jigiyaw ni hɛrɛw ni fɛn caman n'a kɔnɔ o la o baaraw b'an bolo yan spécial n'an ye jago ko baara kɛ k'a d'i ma a ye mɔgɔw b'a fɔ k'i kɛlen don ka fɛn wɛrɛ ta ka sɔrɔ Ala tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛw de bɛ yan n'an y'a dilan k'a d'i ma i mago bɛ sagoya min na i mago bɛ lafiya min na i b'a sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. Karamɔgɔ i da maga jagoko yɔrɔ la surtout adamadenya kɔnɔna la mɔgɔ i man kan ka don foyi la n'i m'a lajɛ ne bɛ fɛ ka dɔn dolo yɛrɛ ye fɛn jumɛn karamɔgɔ dolo jɔyɔrɔ jumɛn bɛ adamaden ka ɲɛnamaya la. Alhamdulilahi rabbil alamin o la lajɛli yɛrɛ ye fɛn ba de mɔgɔ o mɔgɔ b'a f'i ye ko lajɛli man ɲi a tigi m'a faamu mais adamaden bɛɛ lajɛlen n'a ka faamu don ɲɛnamaya in kɔnɔ i y'a faamu bon o la lajɛli kɔnɔ an bɛ istikaraw kɛ yan nɔ an bɛ mɔgɔw ka lajɛli kɛ o la an bɛ turabuw da an bɛ mɔgɔw ka lajɛli kɛ ni bi tɛ an bɛ waatinin min na i ko sisan ne bɛ se k'i wolodon f'i ye turabu kɔnɔ awɔ komi saya o man di mɔgɔ caman ye hali sa don a b'o f'i ye i ka turabu kɔnɔ o la o bɛɛ bɛ sɔrɔ turabu kɔnɔ o de kosɔn mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ ko turabu ye haramu ye o m'a faamu turabu yɛrɛ bɔra kuranɛ kɔnɔ o la ni mɔgɔ min ko k'a b'i sɔsɔ o la i b'a fɔ k'a tigilamɔgɔ k'an sɔrɔ yan n'a ye sɔrɔ yan n b'a bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a yira la o la turabu ye fɛn ye a dira kira dɔw de ma ka tɛmɛ bon o la turabu yɛrɛ ye fɛn ɲuman ye fɛn a ka ɲi mais mɔgɔ min bɛ baara kɛ turabu la n'a ye haramu k'a kɔnɔ o de ye haramu ye mais n'a ye baara ɲuman k'a kɔnɔ fana o ɲuman bɛ yen o la adamaden baara o baara bɛ diɲɛ kɔnɔ ɲuman b'a la juguman b'a la bon o la dolo nafa ka bon kojugu n'i ye dolo ko ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ a bɛ adamaden yɛrɛ lafiya kosɛbɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u dolo o bɛ bɔgɔ la dɔw bɛ o dolo bɛ fiɲɛ na dɔw bɛ ji la dɔw bɛ tasuma na bon mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'i kan ka baara kɛ k'i b'a dɛmɛ pour que a ka se ka taa ɲɛ n'a ka ko bɛ tasuma na n'i taara kɛ ji la a tɛ ɲɛ bon mɔgɔ min ta bɛ ji la n'i y'a kɛ tasuma na a tɛ ɲɛ bon o la dolo nafa ma yɔrɔ ye nin yɔrɔ ba in ye bon o la n'o kɛra a bɛ baara yɛrɛ nɔgɔya anw yɛrɛ bolo ni Ala ka jɛ ye a tigilamɔgɔ fana bɛ lafiya inshallah marabi. Ok karamɔgɔ yan'an ka bɔ kuma na an bɛ fɛ ka foli kɛ
filɛbaga bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yɔrɔ min na ani ka téléphone numéro. O la an bɛ an balimaw fo ni waati in na min filɛ k'an lajɛ sisan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a ɲini Ala fɛ hami minnu bɛ ne ni aw la Ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli foyi ti foyi kɛ ni Ala tɛ wa dɔnni yɛrɛ ye tiɲɛ ye wa sababu ye tiɲɛ ye siga foyi t'a la a ye da dɔnni na a ye dɔnnibagaw bonya an bɛ dugawu bɛ kɛ gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye Mali an bɛ dugawu kɛ Ala k'a wuli gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ an kan gɛlɛya min b'an ka duguw kɔnɔ Ala k'a wuli gɛlɛya minnu b'an ka sigidaw la Ala k'a wuli gɛlɛya min b'an yɛrɛbakun kan an ka furu kan an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ wuli ka bɔ an kan an ka fɔta ni kɛtaw an bɛ dugawu kɛ Ala k'a minɛ an ye banabaatɔw ka banaw Ala k'a ban kɛnɛbaatɔw yɛrɛ ka kɛnɛ Ala ka dɔ fara kan o la an b'a fɔ o la ko Allahumma salli ala sayidina Muhammad al-Fatih lima kulika wal khatim lima sabaka nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aka qadrihi wa miqdarihi alazim wala wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ok, o tɛmɛnen kɔfɛ bi Faida Kene kan n'an ka karamɔgɔ belebeleba de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mais Sidi Babadji n'Ala ka jɛ bi an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni maa min mago bɛ karamɔgɔ belebeleba in yɛrɛ la a ka téléphone numéro 76 33 36 49 76 33 36 49 Malitel 63 31 31 48 63 31 31 48 o la an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen téléspectateur filɛbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min Faida kɔnɔbaga ye an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh a k'an bɛn diɲɛ wagati la. Combien de minutes?